Ne ni mana an bɛ nin bɛɛ la est-ce que aw delila ka fako misisenlama dun? N ko f'a bɛ nɔrɔ. Aw ni yanma bita ye fako misisenlama ye. Ni an ka fako mugu talen an fɛ n'a sɔrɔla situlu de b'i bolo walima tulu wɛrɛ b'i bolo i bɛ se k'o k'a la. Ne ka bita la ne bɛna huile d'olive de k'a la sabula o de ka nɔgɔn ne ma situlu bɛrɛ tɛ ne bolo ne ni mana an b'a don ɲɔgɔn na kosɛbɛ an bɛ tulu kɛ k'a labɔ kosɛbɛ an bɛ ji litiri 2 bɔ ɲan ko k'an ka da kɔnɔna na ka sɔrɔ k'an ka misisen kolen jɛlen pasi ani an ka sagasogo kulɔ an b'o ko k'a jɛ pasi k'o fara an ka misisen ka da kɔnɔna na an bɛ se ka tomati dɔɔni k'a la tomati ko in tɛ diyagoya ye. An b'an ka fako ta sisan k'a k'an ka da kɔnɔna na ka sɔrɔ k'a nafɛnko jate minɛ. Fako nafɛn mugu jɛgɛ walan fleur-ni ne ye crevette fumée dɔɔni kɛ n ta la bi. An bɛ tasuma fifa an ka da kɔrɔla la k'a ɲami ɲɔgɔn na k'a to yen nɔ a ka tobi a fɛrɛ ma an bɛ barama buga da la i tɛ tasuma caya kɔrɔ kosɛbɛ. An b'a kɔgɔko jate minɛ i bɛ kɔgɔko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma an bɛ barama buga da la k'a to yen nɔ a ka tobi a fɛrɛ ma fo heure 4 5 bɔɲanko ka taa fo. O waati kɔnɔna na an bɛ n'an ka te da sigi. Iriko iberi an ka te mɔna an b'o wuli k'o min n'a y'i ja i bɛ se ka sukaro dɔɔni k'a la ɲɔgɔn tɛ ani tamaro fana ka di dɛ. Ni ze in ta la n b'a dɔn busan tɛ tan kama an bɛ n'an ka da lajɛ. An b'an ka da lama dɔɔni waasa a kana sigi an bɛ tasuma da dɔgɔya kɔrɔ sisan kosɛbɛ f'a tulu ka yongo a sanfɛla la. Heure damadɔ tulu yongolen tɛ nin a sanfɛ n'ale mɔna dɔrɔn tulu bɛ yongo a sanfɛla la wa sogow bɛ mɔ wa hɛrɛ collagène tɛ k'a la koyi hɛrɛ collagène de bɛ misisen la aw bismillah.